Lɔsa silamɛw, an tilenna hɛrɛ la, Ala k'an si hɛrɛ la. Amin. Ala k'an sago k'an ɲɛ. Amin. Kira bonya kama, Amin. maa ɲumanw kama, Amin. sallallahu rasulu. Salim. Wa n'a jara setigi Alahu subahanahu wa taala ye, Naam. ka bɛn le 5 4 mois Naam. 2017. Tiɲɛ. O don. Nazara kalo tile 5, Naam. a kalo naaninan, san 2017. Naam. Tiɲɛ. An bi dugu la Naam. min ye Joyila ye. Wallahi. Sangare. An bi Joyila Tiɲɛ. Sokura S la. Tiɲɛ. N'Ala sɔnna, su in na, Naam. nin y'an ka sigi siɲɛ naaninan ye. Ya k'a fɔ Ala ko, Naam. Ala kira ko, inshallah. Tiɲɛ. Siga t'a la. A faamu nɔgɔma Naam. a n'a faamu telima, nin y'an ka jɔfɛ naaninan ye, Tiɲɛ. walima kasɛti volume 4. Siga t'a la. Ala k'an bɛ sababu ma. Amin. N y'a fɔ a ye, n bɛ segin a kan a ye. Naam. A bɛ fɛn o fɛn dɔn diɲɛ na, a bɛɛ ye fu ye. Wallahi. Sabu fɛn o fɛn bɛ yen n'o tɛ to senna kudayi, Naam. o tɔgɔ ye fu. Wallahi zéro. Saya mɛlɛkɛ bɛ nin bɛɛ ban Wallahi. ni Ala ka diɲɛ ye. Pewu. O tuma yann'a ka ban dun, an bɛ min kɛ ɲuman na, Naam. an bɛ ɲininka o la lahara. Yann'a ka ban dun, Naam. an bɛ min kɛ juguman na, an bɛ ɲininka lahara. Tiɲɛ. Lahara gɛlɛya ni lahara tɔɔrɔ kama, Naam. an kan ka diɲɛ makara, ka diɲɛ kɛ baarakɛyɔrɔ ni sɛbɛkɛyɔrɔ ye. Wallahi. O ka kan dɛ. Sangare. Ɲɛmɔgɔw ma. An kana tulo kɛ diɲɛ na dɛ. Ayiwa. A n'a kɔnɔfɛn bɛɛ tɛmɛ fɛn ye. Wallahi. Don dɔ i bɛ kɛ i n'a fɔ i kun tɛ o. Siga t'a la. Sunguruba caman dara dugu jukɔrɔ. Tiɲɛ. Kamalenba caman dara dugu jukɔrɔ. Wallahi. Gɔrɔjɛgɛ ni pede lutiya, cɛ ni muso, walima cɛ ni cɛ, Naam. walima muso ni muso, o sunguruba Naam. a n'o lutiya gɔrɔjɛgɛninkɛla ninnu, o caman bɛ dugu jukɔrɔ. Wallahi. A c'u sumaya. Ayiwa, ayiwa. Faamajugu caman bɛ bɔgɔmugu la. Tiɲɛ. Morijugu caman bɛ bɔgɔmugu la. Wallahi. Dɔmɔjugu caman bɛ bɔgɔmugu la. Tiɲɛ. Waritigi caman bɛ bɔgɔmugu la. Wallahi. Maa ɲuman yɛrɛ caman bɛ bɔgɔmugu la. Tiɲɛ. K'u bɛrɛ bɛɛ k'a cu sumaya. Ayiwa, ayiwa. Tɛmɛ ɲɛ. N tɛ don dɔ. Ala n ɲɛ komi n ko kelen. Ayiwa. I bɛ tɛmɛ. N ko cɛ tɛ cɛ ye. Sabu ni Ala jɔra a kan, Naam. cɛbakɔrɔ tɛ se k'a ɲɛ kɔmi. Allahu akbar. Bilahi. I ta y'i ɲɛ ye. O ye Ala kelen k'i bila dɛ. Wallahi. I ta y'i yɛrɛ ye. Naam. O ye Ala kelen k'i to a yɛrɛ sago la. N'o tɛ ni Ala y'a pori i kan. Naam. Bilahi. Cɛ tɛ yen Naam. min bɛ se k'a ɲɛ kɔmi. Wallahi o mɔgɔ tɛ yen. Sangare. O la tuma min na ni Ala ye fɛnɲɛbɔda d'i ma, Ala ta kɛ. Tiɲɛ. Ala k'a dɔn, ale Ala de y'e da. Tiɲɛ. Wa e yɛrɛ k'a dɔn, Ala de y'i da. O ka kan. Wa Ala y'a dɔn, Naam. ale Ala ye fɛnɲɛbɔda d'i ma. Tiɲɛ. I yɛrɛ k'a yira Ala la. Alhamdulillah. Wallahi. Alhamdulillah. O alhamdulillah ye jumɛn ye? Naam. Ka Ala barika da. Wallahi. Mais Ala barikada ye jumɛn ye? Naam. Nɛ ka Ala barika da, tuma dɔw la o ye fu ye. Ayiwa. Ala mago bɛ farikolo fan bɛɛ ka Ala ka nɛɛma barika da. Tiɲɛ. O ka kan. Ala ye min kɛ datigi ye, i ɲɔgɔnna dɔw ye bobo ye, Tiɲɛ. olu tɛ se ka n k'o fɔ. E E min kɛra nɛntigi ye, Naam. n'i bɛ nɛn lamaga ka kuma, cɛya tɛ o, Ayi. n ko Ala ka diɲɛ don. Wallahi. Musoya tɛ o, Ayi. n ko Ala ka diɲɛ don. Wallahi. O tuma Ala barika da da la, Naam. o ye ka ɲuman fɔ i da la. Tiɲɛ. Wa ka ɲuman fɔ i da la, Naam. kana juguman fɔ a la. Ayiwa. Wa i ka Ala fɔ i da la, ka Ala barika da. O ka kan. A bɛ fɔ o ma Ala ka nɛɛma kosuma. Wallahi. Bolo fila b'i la, Naam. i bɛ baaraw kɛ n'a ye, ka dumuniw kɛ n'a ye, Tiɲɛ. k'i yɛrɛ sanuya n'a ye, k'i ko n'a ye. I ɲɔgɔnna dɔw bolo kelen, Wallahi. dɔw yɛrɛ bolo t'u la. Tiɲɛ. I ɲɔgɔnna dɔw. Bolotigi, Naam. cɛya tɛ. Ayi. Bolotigi, Naam. musoya tɛ. Ayi. Mais Ala de y'a k'i ye o tuma, Naam. k'i ka Ala barika da ni bolo fila ye, Tiɲɛ. ka baara ɲuman kɛ min ye halala ye, kana haramu kɛ n'a ye. Naam. I ka baara ɲuman kɛ Ala yɛrɛ ye, baara ɲuman kɛ Ala ka danfɛnw ye ni tiɲɛ ye, Naam. n'i bolo fila ye. I bɛ fɛn min minɛ i bolo fila la, Naam. olu ka kɛ halala ye. Bolo fila bɛ maga min na, Naam. o ka k'i ta ye. Ayiwa, ayiwa. O ye Ala barikadali de ye Tiɲɛ. ni bolo fila ye. Wallahi. O kɔfɛ dun, Sen fila b'e la. Dɔw sen kelen. Dɔw npa. Foyi tɛ dɔw la. O tuma sen fila dira min ma ko ka Ala barika da ni sen ye. Ala ko kɛyɔrɔ ani Ala bato yɔrɔw sen kɛ k'i sama ka taa ye. Kana kɛ ka Ala kota. Baariw ni jɛnɛyaw ani dɔngɛlɛnw ayiwa ani kogotaw olu dabila sen la. Sabu sen ye Ala ka nɛɛma de ye. Ala barika da n'a ye k'a bila fɛn na Ala y'a bila min na. K'a fɛn bɔ siya la Ala tɛ min fɛ. A bɛ f'o ma Ala barika da ni sen ye. Walahi tɛmɛ ɲɛmisɛn kɛ n da ye kelen kelen. Aw tuma dun. Ɲɛ fila dir'i ma. Dɔw ɲɛ kelen. Dɔw ɲɛ foyi tɛ dɔw kun. Ko ka Ala barika da. I bɛ min filɛ o ka kɛ halalaw ye. Kana haramu lajɛ. I bɛ min filɛ o ka kɛ Ala ka kuma ye. I bɛ min filɛ o ka kɛ kira ka kuma ye sallallahu taala wa sallam. I bɛ min filɛ o ka kɛ silamɛya ye. I bɛ min filɛ o ka kɛ adamadenya ɲuman ye. Haramu mana y'i ɲɛ b'o la. N k'o ye Ala barikadali ye. Mais e ɲɛ ti bɔ haramu na. Balani mana daminɛ i sen tacogo ka ɲi. Fanɛni mana daminɛ nɛ de bɛ fa bɛɛ ɲɛ. Nɛ de bɛ ba bɛɛ ɲɛ. Kamalenya mana daminɛ sɔɔni bolo de b'o cɛ ka digi i kun. Ni a ganna i bɛ boli sendɛgɛ la. Kunkolo de bɛ jɛ k'o ko miiriw kɛ k'olu bila place la. Kulo de bɛ lamɛnniw kɛ ka kow dendogoriw ka kow ɲɛdɔn ka kow sidɔn. Nin bɛɛ la n'i ko i da la ko alihamudulila Ala ko i janimɛ den. Ala mago tɛ alhamdulilayi jala la. O la n'i ko mɔgɔw ma ko Ala barika da dɔrɔn mɔgɔw bɛ girin ka kɔlɔsi ta alhamdulilayi alhamdulilayi. Mais i bɛ kan ka alhamdulilayi kɛ haramu kɛ mɛ k'i kɔnɔ fa. O tuma est ce que kɔnɔbara ye alhamdulilayi kɛ? Ayi abada. O tuma n'an ko an bɛ Ala barika da k'a barika da ni seere bɛɛ ye. Sen fila ye seere ye. Bolo fila ye seere ye. Ɲɛkili fila ye seere ye. Tulo fila ye seere ye. Ko da yɛrɛ ye seere ye. Nin seere ninnu bɛ mɔgɔ la baarakɛlaw tɛ. K'u ka n'an filɛ. N'an ye min kɛ lahara k'u k'a lakale. Allahu akibaru. Ala k'an bɛ sababu ma. Amin. Nin bɛɛ ye tiɲɛw ye. Siga t'a la. N'an sɔnna k'u kɛ. O don. Walahi. Nka n'an ma sɔn. Ni banni kɛra. Pɔn bɛ yen dɛ. A bɛ yen. Ayiwa. Pɔn bɛ yen dɛ. Sangare. O ye tiɲɛ ye dɛ. Walahi. Sabu Ala ko ten banni bɛ kɛ minɛ. Tiɲɛ. Pewu. Walahi. E bɛ sa ne bɛ sa an bɛ sa. U bɛ sa bɛɛ bɛ sa. Walahi. Wa ni bɛɛ sara. Ko pɔn bɛ lahara dɛ. Ayiwa ayiwa. Siratu bɛ yen. Walahi. Siratu bɛ yen. A bɛ yen. Mijani bɛ yen. Tiɲɛ. Walahi lahara bɛ yen sawa bi duuru. Walahi. Ala ka mɛn sababu. Amin. Boli tɛ saya da o. Ayi. Nka saya kɔ ɲani. Saya kɔ tɔɔrɔ. Saya kɔ gɛlɛya. Boli b'o da. Walahi. A ye to an ka bolo ɲɛ. Ayiwa ayiwa. A ye silamɛw a ye dugawu kɛ. Ayiwa. N'an ye si sɔrɔ. Silamɛ an b'a bato gunfa dande ye. An bɛ fɛ k'a bɔ a la de. O ye min don a la. O ye jumɛn ye de? Seli fu jɛnɛya tɛ dabila. O ye jumɛn ye de? Seli belebeleba in sɔɔni tɛ dabila. O ye jumɛn ye de? Seli suya tɛ dabila. O ye jumɛn ye de? Seli mɔgɔ fa tɛ dabila. O ye jumɛn ye de? Seli mori juguya dansago tɛ dabila. O ye jumɛn ye de? Seli faama bɛ tɔɲɔni na. Seli hasidiya kan. Seli bɛnzɔngɔniya kan. Seli dabali jugukɛ kan. Seli sinaya juguya kan. Seli fadenya bilen kan. Seli hasidiya ni ɲɛngoya kan. Seli bɛnzɔngɔniya ni fadenya ni kɔniya kan. Seli haramu y'a bɛɛ ye. O tuma n'a y'o bɛɛ kɛ k'a te turu Ala k'o fa wayilul lil musallina. Walahi. Janimɛ min bɛ jukɔrɔ a tɔgɔ ye ko wayilu. Janimɛ so jukɔrɔ ta yen lili musallina aw selila wanaw bɛ don yen. Selila jumɛn ko don? Mɔgɔ minnu ɲinɛna u ka seli kɔ. Seli kun ye mun de ye? K'an bɔ jogojugu la, ka bɔ haramu na, ka bɔ kɔngɔ la, ka na Ala ma. Ni seli ma segin bɔ jogojuguya la, a bɛ fɔ e ɲinɛna seli kun kɔ. O tuma n'i sara Ala k'i ye janimɛ den ye. Suratul Hadidi aya 14 o lajɛ dɛ. Ayiwa ayiwa. Sangare. Ala k'an bɛ sababu ma. Amin. N bɛ fɛ mɔgɔw ka nɔ dɛ. Walahi. K'a fɔ silamɛya tɛ baladɔ diinɛ ye. Ayi. Pini dɔ diinɛ tɛ. Abada. Nangarabaya diinɛ tɛ. Ayi. Sungurubaya diinɛ tɛ. Abada. Silamɛya gɛlɛyara bi dɛ. Walahi. E k'an ka silamɛmusow filɛ bani. Ni min kɛra silamɛ muso ye anw fɛ yan bi n'o ye disanin kelen sɔrɔ k'o biri a kunkolo la janimɛden in bɛ mun kɛ de a bɛ warijɛ dɔ don sen la ka dɔ don bolo la ka kɔnɔ don sen la ka dɔ don bolo la walicɛw ɲɛ b'o la n'u sɔgɔlen don fɛn bilenmanninw dan bɛ a dawolo la sanfɛta ni dugumata kɛrɛfɛ kɛrɛfɛ bɛ kɛ taloni kan janimɛden bɛ janimɛ kɔnɔ. Silamɛya ye silamɛya de ye silamɛya tɛ e ta ye ne ta tɛ o tuma silamɛya ye mun fɔ muso bɔcogo la e muso bɔcogo ala mago t'o la ne muso bɔcogo ala mago t'o la silamɛ muso bɔcogo ala de y'o fɔ kuranɛ na wa ala kira y'o fɔ hadisa la i ka bɔ ni fani ye fani min b'i fa bɛɛ datugu fo n'a kɛra ɲɛda ani tɛgɛ fura ye n'i ye dɔ wɛrɛ ye kɛnɛma ko janimɛ den don silamɛya ko ten. Minnu kɛn bɛ ka kuloni kɔfɛ ka bila kɛnɛma ala de y'o f'i ye wa i labɛn i bɛ janimɛ kɔnɔ bilahi a cɛ ye dayisu ye minnu kɛn bɛ ka disabiri ka tulokɔrɔla siw bɔlen don o tuma tendala siw bɔlen don olu bɛ kekete kekete la talon kan janimɛ den don minnu kɛn bɛ ka disabiri ka tila ka warijɛw don sen ni bolow bɛɛ lajɛlen la walicɛw ɲɛ b'o masiriw la haramu don a tɛ bɛn an ka silamɛya kadiya la. Fɛn o fɛn m'an surunya jɛnɛya la ala ko la takarabu zina n'approche pas à l'adultère a kana gɛrɛ jɛnɛya la alajɛ kɛ silamɛya min ye parfum duman fiyɛli parfum fiyɛli muso fɛ ka bɔ kɛnɛma silamɛya min o haramu o silamɛya bi bugulu don tulo la walicɛ k'o ye o silamɛya bi sɔn ka bugulu don nun na walicɛ k'o ye o silamɛya bi sɔn ka warijɛ don sen la walicɛ k'o ye o tuma o silamɛya kunkolo tiɲɛna de wa n'o kɛra silamɛya sariya ye silamɛya o kɔrɔ ko diinɛ don mɔgɔ man ka si a la ka tila a la. Diinɛ min b'a fɔ an ɲɛna ko an musow kana bɔ ni cɛw ka fani ye diinɛ min b'a fɔ an ɲɛna musow kana bɔ ni fani fitinin ye diinɛ min b'a fɔ an ɲɛna musow kana bɔ ni fani korolen ye diinɛ min b'a fɔ an ɲɛna musow kana bɔ nangarabaya bɔcogo la diinɛ min b'a fɔ an ɲɛna musow kan'u kasa ja ka bɔ kɛnɛma o diinɛ bɛ sɔn k'a fɔ musow ka warijɛ don u tigɛ u sen n'u bolo la k'u nun sɔgɔ k'u tulo sɔgɔ ka tulo kɔfɛ disa ka biri ka tulo bɔ kɛnɛma. Ni diinɛ y'o fɔ kɔrɔ ko diinɛ yɛrɛ bɛ to ka kuma ka ɲinɛ a yɛrɛ kɔ wa silamɛya ka bon o ma o tuma ne bɛ to ka nin cɛw fɔ ne mago t'a la k'a bɛ muso la ne mago t'a la k'a b'a ka karamɔgɔkɛ muso la ne mago t'a la k'a b'a ka alimami walima a ka alikadi muso la hali n'a y'a sɔrɔ a ka alimami yɛrɛ de nun sɔgɔra ne kan b'ale de ma. An de m'a lajɛ dɛ ala ta de bɛ fɔ a 100% an sɛbɛnnen ko ala la ni ala yɛrɛ ye anw ma don ala ko la ko mɔgɔw b'a la an y'a sɛgɛsɛgɛ de n ko ala ko ye tiɲɛ ye wa tiɲɛ tɛ de a ɲɛ dɔnna o ɲɛ dɔnnen kɔfɛ diinɛ o diinɛ bɛ diɲɛ na ala ni diɲɛ diinɛ hakɛ fɔra e ye e b'i lama o diinɛ min bɛ diɲɛ na diinɛ 124 000 de bɛ diɲɛ kɔnɔ. Est-ce que e kuma in faamu wa mais ala ye diinɛ in dɛn dɛ ka diinɛ in bɛɛ fara ɲɔgɔn kan diinɛ na o welela diinɛ 300 ani diinɛ 13 ala tilala k'o diinɛ tɛntɛn ka o kɛ 25 ye o de ye kira 25 min tɔgɔ bɛ kuranɛ na ala y'a tɛntɛn k'a k'o ye ala tilala k'o diinɛ 25 tɛntɛn ka diinɛ bɛn diinɛ 5 ma o de ye kiraba 5 ye kuranɛ kɔnɔ Muhamadu Ibrahima Nuhu Musa ani Isa i bɛ kira o kira dɔ diɲɛ na a kira bɛɛ ka taasira bɛ sɔrɔ nin 5 kɔnɔ nka nin 5 si ma tugu si la. An y'a diinɛ 5 lajɛ kun diinɛ min ye laban ye ni a ye diinɛ tɔw dan ni 3 ye o de ye Muhamadu ka diinɛ ye o tuma Muhamadu ka diinɛ ye mun ye o de ye silamɛya ye o tuma silamɛya diinɛ ye mun ye o de ye diinɛ ye diinɛ min nana an ka balo hɛrɛ la n'an sara an bɛ kisi. Jogo defana kɔni. O tuma o bɛ maa lajɛ bilen wa. Ayi abada. An donna a la o cogo la. Ɔ an donna a la ten. Hali ni aw bɔra a la. O kɔrɔ k'an ka bɔ de. Ayi abada. Hali ni ninnu bɔra a la. O kɔrɔ k'an ka bɔ wa. Ayi. An ma don kuma kelen na o. Ayi. Ne ma n sara aw la nutɔ. Ayi. A yɛrɛ ma sara ne la don dɔ. Abada. Nka n donna ko ala b'a la. Ni ala ma bɔ ne bɛ bɔ. Ayi abada. Ala bɛ don ka bɔ wa. Ayi. Ala ye kelen de ye. Wa kow bɛ laban ala ta la. A bɛ diɲɛ fɛn o fɛn y'an ɲɛkɔrɔ. Ko fu don. A bɛ ban. Etaji ninnu bɛ kariya musoko in bɛ baaya a ka kɔɲɔko in bɛ ban walahi dongili na baaya etajiw na wɔlɔwɔlɔya mobili kolo ninnu na karikariya moto kolo ninnu bɛ karikariya o bilahi jeunia bɛ baaya n ko i b'o ma si tɛ dɛ a na tila ka jɛ fo k'a ta tiɲɛ f'a bɛ bɔgɔti bɔgɔti a yɛrɛ ma i tana tiɲɛ k'i kɔ kuruya. O na ba i tana tiɲɛ k'i sɔ tigɛ. N ko na ba i na toli tumu 4,444 kaburuden la. O na koloba koloba i farikolo la. Allahu akibaru. O tiɲɛ tɛ dɛ. Wallahi. Ala n ko diɲɛ kɔnɔ fɛn ye fu ye. Wallahi zéro. Ala an kun tɛ taa an kɛra ta fɛn min y'an kɛ ta o tɔgɔ de ko Ala o ko k'a b'an mɔ ta kun. Wallahi. Kabako bɛ wuli yan. Kabako. E min tɛ yen e dilanni de ka gɛlɛn wa. Fɛn min bɛ yen k'o yɛlɛma o de ka gɛlɛn. N ko min tɛ yen o de ka gɛlɛn. Wallahi. Bon o tuma an kun de ye o. Ayi. Ala de nana n'an ye. O tuma k'an bɔ tan nɔ o ko gɛlɛn Ala bolo. Abada. I fara ɲɔgɔn kan kɔni. Ayiwa ayiwa. Ala k'an bɛ sababu. Ami. Toujours an b'a dɔn. Ala ka diinɛ turadenni sinzan murutilen don. N'o ye Asadulayi Galibi Tɔma ye. Sangare. N'o ye Ali Sangare ye. Sangare. Aa silamɛw a ye dugawu kɛ dɛrɛ. Ayiwa. N'an ye si sɔrɔ. An bɛ diinɛ bato den a danyɔrɔ la. Walahi. Ko n'an ye si sɔrɔ. An bɛ silamɛya bila bilayɔrɔ la. Tiɲɛ. Walahi an mago tɛ mori ɲɛda la. Ayi. Walahi mago tɛ soma ɲɛda la. Ayi. N ko mago tɛ faama jugu ɲɛda la. Abada. N kale na Ala la walahi ne mago tɛ mori jugu ɲɛda la. Ayi. Walahi ne mago tɛ mɔgɔ fagala ɲɛda la. Abada. Ne mago tɛ subaga ɲɛda la. Ayi. Ne mago tɛ javanji ɲɛda la. Ayi. Ne mago tɛ nafolotigi ɲɛda la. Ne ka sira t'a ka nafolo la. Abada. Ne jigi dan bɛ Ala kan ka kun ni n yɛrɛ ye. Tiɲɛ. 20 bɛ n bolo n'o ye halala ye n b'o dun ka yanga. Walahi. N bɛ silamɛya baara ci o kan han. O ka kan. Nka n'i y'a baara ci ten waritigi ko t'a la i b'a dalen to o yɔrɔ la. Walahi. N'i y'i tɛgɛ maa la i bɛ bo kɛ n'i ka wari. Siga t'a la. Silamɛya ye kelen de ye. Ni Ala ye si di an b'a kelen ɲɛfɔ a ye. Tiɲɛ. Ala ka sini kɛnɛ d'a ma. Ami. Ala k'an bɛ sababu. Ami. Si na an nisɔndiyalen bi yan. Tiɲɛ. Ɔ sɛgɛnw kɛlen don komi a b'a kalama cogo min na. Walahi. To foyi t'an yɛrɛ la bilen. Siga t'a la. Nin y'a kalo kelen yɛrɛ daminɛ ye. Tiɲɛ. Fariganw de tun kɛn bɛ k'an sɛgɛn kosɛbɛ. Ɔ mais bi alhamdulillah. Tiɲɛ. N bɛ Ala fo ka Ala barika da. O ka kan. Ka Ala waleɲuman dɔn. O bɛ bɛn. Ɔ n ko su in na. Naamu. N na foli kɛ mɔgɔw la. O ka kan. K'a yira ko n balolen bi yan. Walahi. Aa ɔhɔ. Sangare. K'a yira ko n bi yan. Yanni fɛn dɔ cɛ kɔni. Tiɲɛ. N'o ye yanni saya don ye. N'o nana don min. Naamu. Ne bɛ taa sɛ. Walahi. Nka yan'o cɛ sa. Naamu. Aa an na caman kɛ ɲɔgɔn na dɛ. Tiɲɛ. Ne ta in dɛ k'a na k'i kɔ dɛ. A bɛ k'i ɲɛna yɛrɛ. Walahi. I ɲɛ bosolen. N ta in bɛ kɛ. Tiɲɛ. Aa an kɛ. Siga t'a la. U b'a fɔ ko ni Ala bɛ min kɛ. Ko n'a ma diya i ye ko a b'i fa k'a k'i kɔ. Walima k'i malo k'a k'i ɲɛna. Tiɲɛ. Ne ta maa si tɛ fatu. Ayiwa. N da in yɛrɛ de bɛ kɛ mori jugu balolen ɲɛna. Tiɲɛ. I tɛ se k'a bali. Ayi. N da in bɛ kɛ subaga ɲɛna. Tiɲɛ. I tɛ se k'a bali. Ayi. N da in bɛ kɛ faama jugu ɲɛna. Tiɲɛ. I tɛ se k'a bali. Abada. N da in bɛ kɛ waritigi hasidi ɲɛna. Tiɲɛ. I tɛ se k'a bali. Ayi. Ne mago t'i n'i ka wari la. Abada. Faama jugu mago t'i n'i ka fanga na. Ayi. Mori jugu mago t'i n'i ka dalilu la. Ayi. Ala soma jugu mago t'i n'i ka japɛrɛ la. Abada. Ne mago bɛ Ala la. Tiɲɛ. Wa Ala bɛ ne dɛmɛ i jɔlen ɲɛna. Walahi. A tɛ k'i salen. Ayi. N'a kɛra i salen n'an n'a fɔ. Ko ni karisa kuma sa ale kun tɛ kɛ tan. Ne bɛ kɛ ten i ɲɛ bosolen ye. Walahi. Boli tɛ dan kɛ dɛ. Ayi. Ale ko in ko tɛ yan. Ee Ala a kɛra tile ye. Walahi. Hɛn kɛ. Kabini n'a kun bɔra ka ban. Tile 9h. Situlu tɛ yɛlɛ yan. A bɛ yɛlɛ. N ko jugu kɛra situlu ye. Walahi. Nka n b'u yɛlɛ k'u ba de. Walahi. Ala k'an bɛ sababu. Ami. Jamana in bɛ cogo min na. An na tila ka cɔngɔli daminɛ. Ayiwa. Kana pressé dɛ. Ayiwa. Hali ni fɛn ma fɛ. An na u cɔngɔ. Ayiwa. Mali bɛ cogo min na bi. Mali faamaw. N'o ye Mali faama juguw ye. An da b'an n'u cɛ o. Jamana in y'an bɛɛ de ta ye. Walahi. Nka faama juguw bɛ kan ka jamana in kɛ lemuruba ye k'a wɔrɔ k'a min. K'anw mago t'a la k'a wɔrɔ k'a min. Ayi. Anw mago bɛ jamanadenw ka hakɛ la 100%. Tiɲɛ. N'o diyara faama min ye. K'o do kɛ. Tiɲɛ. N'o ma diya min ye. Ko an mago b'o de la. Walahi. Olu ka dɔ ye. O ka tɛmɛnen kɔ don. Faama tilelen minnu bɛ fanga kɔnɔ. Anw t'a dɔn dɛ. Ayiwa. Nka n'a bɛ a yɛrɛ yira dɛ n'o tɛ an ɲɛ tɛ maa la bilen dɛ. Ayiwa ayiwa. Parce que n'an ko ko o ko la. Ɲuman b'a la juguman b'a la. O tuma ni faama jugu yera kɛnɛ kan. Faama ɲuman ma ye. Aw dun ko ko ɲuman dɔ bɛ sɔrɔ yen. An b'a fɔ tiɲɛ tɛ dɛ. Mais ɲuman minnu bɛ yen k'u k'u yɛrɛ yira yan'an ka siga bɛɛ la. Ayiwa. N tɛ ko ɲaaminen don dɛ. Mali bɛ yɔrɔ min na bi bɛɛ ɲɛ b'a la. Walahi. PDA. Gɔrɔjɛgɛniya. O kɛra Mali taala ye bi. Walahi. Cɛ ni cɛ bɛ se ɲɔgɔn ma yan a bɛ hakɛ to. Tiɲɛ. Muso ni muso bɛ se ɲɔgɔn ma yan. Naamu. Jɛnɛya la. Aa nin ye lebu da ye. Walahi. Fo dɔw bɔ Mali kɔnɔ yan. Naamu. Dangaden dɔw. U bɛ taa Faransi. Naamu. Muso dɔw. Ka taa cɛya minɛnw don la ka na musow kama. Bilahi. Subhanallah. Dɔw bɛ bɔ Mali la. Naamu. Bamakɔ yan. Ka taa Faransi. Naamu. Ka taa musoya minɛnw don la. Ka na sungurubaya la cɛbakɔrɔw. Ayiwa. Ayiwa. A filɛ. O bɛ jamana min na, Ala ka hɛrɛ tɛ na dɛ. Abada. An tɛ ka kulo bɔ ko tile ka farinya. Foyi ma ye tile la fɔlɔ. Ni ji nana, u bɛ taa n'an ye. Ni ji ma na, tile b'an fa. Ayiwa, ayiwa. Sabu fo an ka segin Ala ma, o de ye hɛrɛ ye. Wallahi. N'an m'o kɛ, balawu tɛ ban dɛ. A ti ban. Ala k'an bɛ sababu ma. Ami. Ala k'an bɛ sababu ma. Ami. Ko kɔrɔjɛgɛninw, a k'u k'u labɛn. Ayiwa. U k'u labɛn. Nka faama minnu kɛn bɛ k'u da de, ani mori minnu kɛn bɛ k'u da de, k'u bɛɛ k'i labɛn. Ayiwa. Sabu Ala ka balawu bɛna, a tɛ maa to yen. Wallahi. A bɛ jigin an bɛɛ kan. Tiɲɛ. Wa anw pɛrɛlen don k'a kɔnɔ. Sabu an y'a dɔn a bɛ na. Wallahi. Anw kumana, Ala y'o dɔn. Tiɲɛ. O tuma ni balawu nana k'an bɛɛ ta ci, an ka ɲɔgɔn sɔrɔ lahara. Anw na se k'an ta ɲɛfɔ o. Wallahi. Aa. Siga t'a la. O tɛ kɛnɛ kan wa? Ala k'an bɛ sababu ma. Ami. Ala k'an bɛ sababu ma. Ami. Jamana in bɛ cogo min na, Ala k'a baara nɔgɔya. Ami. Ala k'a baara nɔgɔya. Ami. Ala ka garisɛgɛw foni. Ami. Samiya, Ala k'a diya n na. Ami. Tilema k'a diya n na. Ami. Ala ka diɲɛ diya n na. Ami. Kira bonya kama. Ami. Maa ɲumanw kama. Ami. Sallallahu rasulu. Salim. O ko n'an bɔra yen. Naam. An bɛ Ala tanu k'Ala barika da. O ka kan. Farigan y'an minɛ kosɛbɛ. K'an sɛgɛn. Wallahi. Mankan yɛrɛ mɛnna k'a sɔrɔ a ma normali sɔrɔ. Halisa a ma se k'a sɔrɔ koɲuman. Tiɲɛ. Ɔ nka alhamdulilayi, bi ka fisa. Wallahi. N bɛ dugawu ɲini silamɛw fɛ hali bi. O ka kan. Halisa an ka dugawu bɛ silamɛw ye. Wallahi. Aa, dɔ ye n wele. Naam. Ee, k'a kɛra n juguw kɔnɔ ko n fatura de. N k'u kana bila o kɔnɔ han. Ayiwa. N bɛ sa. Mais kana bila i kɔnɔ ko n bɛ sa dɛ. Ayiwa. Ne jugu kana ne ka saya miiri yɛrɛ fiyewu. Ayi, ne bɛ fa. Naam. Ala bɛ ne fa. Nka ko ne jugu k'i yɛrɛ lafiya. Naam. N'a y'a mɛn ko n bɛ hali urgence la dɔgɔtɔrɔso la, ko n tɛ kuma bilen. Ko bɛɛ jigi tigɛra n na. Naam. Ne jugu. Tant que m'i tereke, kana a bila i kɔnɔ ko n bɛ sa. Ayiwa. Nka n bɛ tila ka wuli ka na min sɔrɔ yan. Wallahi. Fo n k'i cɔngɔ de. Munna de? Naam. Ne t'i kɛlɛ k'i tɛ ne fɛ. Ayi. Nka ne bɛ Ala ka tiɲɛ fɔ Ala yɛrɛ kama. Ne jugu ye ani Ala jugu ye. Wallahi. N ko ne jugu ye Ala jugu de ye. Sabu ne ma foyi fɔ Ala ko Ala kira ko. Tiɲɛ. Ne y'a fɔ a ye kabi n sigira, n ko ne fa ye Dara ye, n k'o ko ta. Ayi, m'o fɔ. Ne y'a fɔ a ye n ko ne ba ye Hawa ye, n k'o ko ta wa. Ayi. Mais Ala ko Ala kira ko, o kɛlɛ bɛ min? Ee, kɛlɛ ma. Ɔ, n'u ko an Ali an di ye fo an k'i kun ci. O tɛ Ali ko ye dɛ. Ayi. O ye Ala an n'i kun ci. Ɔ, n'a ko a b'o kɛ. Naam. Banni bɛ kɛ dɛ. Aa, bɛ kɛ dɛ. Pɔn, nka pɔn bɛ yen. Ko min ka di min ye, o k'o kɛ. Ayiwa. Ko pɔn bɛ yen dɛ. Wallahi. Nin ye tiɲɛ dɛ. Siga t'a la. Ee, Ala, pɔn bɛ yen dɛ. Wallahi. N'a fɔra ko pɔn bɛ yen. Naam. Jela pɔnni in ko tɛ dɛ. Ayi. N'a fɔra ko pɔn bɛ yen. Naam. Bamakɔ pɔnni in ko tɛ. Ayi. Ala ka pɔn. Siratu. Wallahi. Ee, nɛgɛjurunin bɛ yen dɛ. Ee, a bɛ yen. I bɛ taama la pɔn min kan. Tasuma bɛ dugu ma. Ayiwa. Mɛlɛkɛw bɛ kan ka bere. Ala. Bere fiyɛli fiyɛli. Dɔw san 3000 taama. Naam. O bɛ kɛ siranin min kan. A tɛ ɲɛsi bɔ bonya na. Naam. Adamadenw segin b'a kan. U taama n'a kan. Diɲɛ bɛɛ bɛ yɛlɛ o pɔn kan. Naam. Ni question dɔw kɛr'i la. Jaga b'o la. Naam. Hiji b'o la. Dugadenya b'o la. Naam. Seli dafali b'o la. Janaba kɛcogo ɲuman b'o la. Naam. N'o dafara dun. I bɛ sira bɛ tɛmɛ k'o yɛlɛ. Naam. O kɔrɔ tɛ k'i tɛmɛna dɛ. I bɛ yɛlɛ sa de. Ayiwa, ayiwa. Ɔ, n'i yɛlɛla sa. Naam. E ka baara kɛlen. Sira in ne bɛ bila o degré la. Naam. Ala k'an bɛ sababu ma. Ami. Dɔw bɛ siratu tigɛ komi samɛgɛriw. Dɔw b'a tigɛ komi ɲɛkɔmɔ kelen. Naam. Dɔw bɛ san 100 k'a la. Dɔw bɛ san 1000 k'a la. Naam. Dɔw bɛ san 3000 k'a la. Dɔw bɔtɔla ni u bɛna bɔ sisan dɔrɔn, u bɛ bin jahanama kɔnɔ. Sen tɔ para nin kelen ye. Naam. U bɛ bɔ sisan. U bɛ bin jahanama kɔnɔ sisan. Allahu akibaru. Dɔw yɛrɛ ye n wele bi. A ko ko karamɔgɔ, ne ko naamu. Naam. Ko n ka baya tiɲɛna n bolo. N ko Ayiwa. Ko n ko cogo di? Ko sitanɛ fanga sera n na. Naam. Ko a ye jɛnɛya kɛ bi. Ko baya tiɲɛna n bolo. Ko hali a ma ko fɔlɔ. A ye ne wele, a bɛ ka nin fɔ tan. Ne ma ɲinɛ nin bɛɛ la dɛ. Naam. Ɔ, n ko ne bɛ ci la. N ko yanni i kun ka jɛnɛya kɛ, i kun bɛ ne wele. Aa, o kun ka kan dɛ. Mais i tilalen kɔ jɛnɛya la, n'i nana ne wele. N ko o tuma o kɔrɔ k'i pɛrɛmɛ jahanama kɔnɔ don kan. E ye silamɛ, aw kana to an ka silamɛya kɛ fila dɔrɔn ye sa. Ayiwa, ayiwa. N'an ko an ye silamɛ, f'a ka dan bɛ ko la. Wallahi. Hali o don, an balimakɛ dɔ. Naam. Ɲɛ b'a la, ale kɔni Ala ko kuma mana wuli, a bɛ bɛɛ ɲɛfɛ. Nka ɲɛ b'a la, a bɛ misiki ji la. Artisiw a bɛ ka ŋoyize kalokalokaw n ko karisa o artisiw ka kasɛti joli bɛ cogo di ba silamɛya yɛrɛ ka di a la ayiwa ayiwa a ko ale fɛ ko bon ko baasi t'a la n ko mais dalilu jumɛn ye i fɛ ka ko tɛ dalilu jumɛn ye ko sabula ko cɛw bɛ y'a kɔnɔ ye n ko mais yala baari la cɛw tɛ se ka ye baari kɔnɔ wa ko cɛw bɛ se ka ye n ko ala kira ko sɔlɔlahu taala wa salam a ko artisi minnu bɛ dɔnkili da dɔnkilidala minnu bɛ dɔnkili da manamanakanfɔlaw ni batarakanfɔlaw ani jarabi kumafɔlaw ani jɛnɛya defannaw ani nɛninikɛlaw k'olu bɛɛ ka ɲɛmaa ye umurili kesi ye ka taa jahanama na. Walahi siga t'a la. Artisi diɲɛ den fɔlikɛlaw minnu bɛ jarabi kumaw fɔ ani jɛnɛya nɔgɔya siraw fɔ ani muso ni cɛw bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn cogo min na o siraw fɔ o n'a ɲɔgɔnna kalokalokanw ala kira ko o bɛɛ fɔbaga olu ɲɛmaaba ye umurili kesi ye musow ka cɛ in ka taa jahanama na. Umurili kesi n delila k'a ka baro bi ye o diɲɛ don o don jɛnɛya 2000 su ni tile a b'o de kɛ e muso ma sɔrɔ bi fiyewu a ye san 30 ni kɔjanko la a bɛ sa don min a sogo tolila a taama dɔn f'a bɛ tigɛ ka cuncun tumu bɛ wɔrɔ ka bɔ a farikolo la a taara kaburu de da la muso dɔ bɛ yen a m'o sɔrɔ jɛnɛya la fiyewu a taara da o kaburu kan k'a tereke tereke o kaburu la o tuma k'o kaburu yɛrɛ karisi a yɛrɛ ye o tuma ka dɔnkiliw da a yɛrɛ la jarabi kumaw ka sɔrɔ ka sa yen mɔnɛ de y'a fa ye umuru kesi n delila ka cɛ dɔ ye lakale n'o ye musematu kɛzabi ye o ye kira ka sahaba belebele o musematu kɛzabi kira tile la ale tun bɛ kuranɛ kalan kira mamadu ka mɔgɔw ye danaya tun b'a kan mais kira fatulen kɔ a ko ko ale yɛrɛ de ye nabi ɲuman ye sisan ko jibirila bɛ jigin ale kan ko wayu bɛ jigin a kan ka nkalon da kira la ka nkalon da ala la ka nabiɲumanya nkalon da a yɛrɛ la mamadu kɔfɛ o tuma a ye diinɛ nɔgɔya mɔgɔ caman donna a ka diinɛ na janto la n'i ka ko n'i ye ko ko minɛ k'a nɔgɔya mɔgɔ caman bɛ don a la mais n'i ye ko ko gɛlɛya mɔgɔ caman bɛ taa dɛ nka ko gɛlɛma minnu bɛ ci bolo ye olu ye kotigiw ye dɛ mais ko nɔgɔma minnu bɛ na o caman ye nafigiw ye dɛ o tuma ale nana mun kɛ ka na diinɛ nɔgɔya ka jɛnɛya daga ka sonyani daga ka namara daga pour que mɔgɔ ka don a la u y'a ɲininka don dɔ ko ya musematu kɛzabi yala ko jibirila ye mun f'i ye silamɛw ka sunko la kira muhamadu taalen kɔ parce que a ma kira nkalontigiya dɛ mais ale ko ko ale ye nabi ɲuman ye o kɛra min kɛ a ko a bɛ takibiru fɔ ka alhamdulilayi fɔ ka dugawu kɛ ko muhamadu taalen kɔ ko jibirila bɔra yan k'a ko ko sun tɛ fari da ye k'a kɛra suna ye ne jɛba kɛ ne jaba to yen n'o fɔra dugawu k'ala ka hɛrɛ k'a ni a b'a fɔ amin a y'i to de batarakaw na kitabu dɔw ko waasiw nana bɔ a kɔfɛ ka muru kɛ k'a kunkolo tigɛ o waasi kelen in ko ale de ye kira binakɛ amusa fagaba ye ko waasiw de ko sa ko laala ko dɔnna to dɔ ye waasi ye kira binakɛ amusa faga Uhudu kɛlɛ la ɔ kira ko n tɛ fɛ ka waasi ye ɲɛna tellement que a ko ka woɲɛ mais kira fatulen kɔ kira ka diinɛ cɛmaaba min nana wuli n'o ye musematu kɛzabi ye ko ne waasi sera ka n débrouiller k'o fa ko laala lahara don dɔnna to dɔn ye ala ka dɔ to dɔn ye i janto la han ayiwa n'i tubira ala kira ko n'i tubira i ka baara kun ye ka i bɛ bɔ jolɛ yan i bɛ taa tiɲɛ don i bɛ taa balani jo kɔrɔ i bɛ bɔ jolɛ yan i bɛ taa tiɲɛ don i bɛ taa npogotigiw ta ka na jɛnɛya k'o la yan ala kira ko n'u tubira n'i ma tiɲɛ don tɛmɛ ala nɔfɛ kira ko i ma tubi Allahu akibaru i ye tiɲɛni fɛn o fɛn kɛ i donnen kɔ silamɛya la n'i m'o nɔ dilan i seko la n'i ma tɛmɛ o nɔ kan i m'a nɔ sɔrɔ i ma tubi fo ni i kɔnɔ ka sa dɛ ayiwa n'o tɛ f'i k'a nɔ dilan de ala k'an bɛ sɔrɔ amin silamɛya ka di dɛ nka silamɛya mago bɛ danaya ni laadiriya la silamɛya mago bɛ tilennenya la silamɛya mago bɛ ala dɔn ni ala dɔn na silamɛya mago bɛ ala bato ni ala bato la silamɛya mago bɛ kira dɔn ni kira ladɔn na silamɛya mago bɛ kira labato ni kira labato la ani kira bato la siga t'a la mais n'a fɔra n ye silamɛ ye N donna n donna Ala ka so kɔnɔ ɲɔgɔn nɔfɛ. Nka jija nana, Buramabilen nana, Tirikija nana, a y'a se bɔ ɲɔgɔn sen kan. Tumɔrɔrɔ, galo, jafanciw, namaratɔw, binkannikɛlaw, gosiw, kɔlɔsi, jalamugu. Sangare. Nkɛ cɛ foyi t'u ye han. Wallahi nkalon. I tulo b'u la. Ayiwa. Ni Ala ye si d'a ma, ne b'a ɲɛf'i ɲɛna o. Wallahi. I b'i ta fa dɔn. Ayiwa. Ala k'an bɛ sɔn a ma. Ami. Su in na n k'an bɛ jɔ la yan. Tiɲɛ. N y'a f'i ye ka bɛn le 5 4 mois. Tiɲɛ. 2017. Wallahi. A kɛra sɛgɛn ye sa. Wallahi. Nka ni Ala sɔnna. Naam. Ni Ala ye fɛnw kɛ fɛnw ye. An bɛ fɛn kɛ. Wallahi. An bɛ dugawu kɛ Ala k'an sago k'an ye. Ami. An ka cɛkɔrɔba ɲuman. N'o de ye Seyidi Sharif. Naam. Usumani Madani Hayidara. Hayidara. An b'a fo k'a barika da. O ka kan. K'a wale ɲuman dɔn. O bɛ bɛn. Nin kɛnɛ kan. Wallahi. Ka dugawu k'a ye k'a ɲini a fɛ. O ka kan. Sijan ni kɛnɛya. Naam. Labanko ɲuman ni lafiya. Ala k'o d'an ma. Ami. Karamɔgɔ yɛrɛ bɛ tournée la Côte d'Ivoire. An bɛ dugawu k'a ye. Ayiwa. Ala k'a ɲuman segin. Ami. Ka n'a ɲuman sɔrɔ yan. Ami. Ala k'a ɲuman segin. Ami. Ka na denbaya yɛrɛ ɲuman sɔrɔ yan. Ami. Kira Muhamadu kama. Ami. Maa ɲumanw kama. Ami. Sallallahu rasulillah. Salim. O kɔ sa.